XSI et qui a un d'état quoi. WXSI et beta elita. Et maya alitara gloribani elita sans père. Ibeke ina fodo mamusoa. Fembeka boui ma diona. Ala heredi dangi katan. O egiru no bigo sans père bele jamja. Alhaji dani bele jamja ne babangera de. Sans père nama bange garçon yere chebakoro bele jamja sans père sisanama. Doni nganje kulo kemela quoi. Nga bunga ja oye buya dai oye ja dai morosoni ha ibe dimi betami munne ninko gera ibe dimi yere ma kan ninu ga fogati kan faga iba ni ke jonye goro sisa iba ni ke joni nyagoro ka fo jonye nyeni ke ibo ke jonye goro joni nyagoro ko mo ga munege sisa mani funga bo eiga danga dia bege ni ma fani nige ibe bani nige wala bo danga di ta do ayre ba mingere ibo ge jonye goro sisa et fait ko ça fait plaisir à quelqu'un non ça te fait ga danga dia ko ira jinya mo la quoi ka ira jinya mo la dro kere de danga de premier imanya ifaye imanya ibaye imanya mashi ini chete ini moshite ini jie moshite fogi kanfaga ha emude modele e borami biduru ni doni biduru ani doni biduru ni fla sam biduru ani sam fla o labancho de fleni bajege demuso sabana o labancho de fleni Bajega demuso sabana labancho de flel labancho jugu e fleni sisa ni aye e ma bana folo ere ni aye ma bo kunlo di sariga iga kunla bana yi aniga tension min bele kini era fara dusukaji bi fagaji ngono ere dusukaji lendo dusukaji bi ea billahi dusukaji bi boki bingwa isekote ma shiga foila c'est dabalitie foi tie dabaya oni fengo c'est dabalitie papara bon mina mi fiene dié dugugolo sans fait que ça soit la première fois la dernière fois premier mali to ya rabida kono quoi ça on mali on dit et démodé et tiborodo et retado et jamana mi moy iye Burkina be wo iye Ivoire wo walma iye Guinée wo sans pere de marane ebe bo Afrique l'Ouest yere kon lala ne mbe la chominata ayi kafo e mabo Asia e mabo Uganda côté nunu do fe adabala be mine quoi la nete boro don jiye kono quoi ibe eraji chomna ne ma dele malien de eraji le tangwa ma deli ga yenyela quoi a malien ire ki lajɛ ni ala ye malien muso da sini te kele malien muso bɛɛ ka wusa ni kala ali kuranel la ni kale ali kuranel malien muso bɛɛ ka wusa ni a bɛɛ ka wusa ni tanga dema fota sɔgɔmada in na wula fɛ a bɛ bɔ a yɛrɛ bɛ bɔ a b'o contrôle fɔ quoi n'a kɔta sɔgɔmada na wula fɛ n'a bɔra a b'o contrôle fɔ ka taa yɛrɛ sɔsɔ i t'a ci ka kala o si la quoi ah e tɛ dɛ était ça nkala ali kuranel la était billahi était ça ma domali tido nkala femina o massa était quoi ne ga ko girima de abeni allah krache kala ne sigile na jeta ni bene dokunu nkala ali kuranel la ne ga girima ko jugu ne ga sani kojugu anga yeta o te kele quoi nemo quoi et ne ga yeta te kele vision te la dien on vision ne ben la dien kono quoi ma fama deba abore deba ne ame da kono ko e go français fembe ke ngo off ngo muso ta chena sa muso roba ta chena sisa ngoni muso roba ka ko bana sisa ndi Allah ban choko jugara sisa ngoni ni atobe bani ne toy ça de moyen de temblingwa ayre adon tellement foirido bariga banendo ayre ba do moyen de te sisa ntise kata malatum donc men jigige français sisa jiginta était jiginta ndia jigibela
men jigi français san m'a fɔ mun bɛ français ya comme français nana français ya papier bɛ n bolo sisan donc bɛ français ya papier ko ye mun ye ya papier ko ye diɲɛ wuli ye ya o ye diɲɛ wulilen de ye papier sans papier caman bi ya u ye min kɛ Mali la e bɛ san mɔgɔ adamaden yɛrɛ n'i tɛmɛna san 5 ka français i ma fɛn kɛ a tɔ bɛ sanse bolo quoi depuis na wagati français n'i tɛmɛna 5 ans kan e ma se ka ko ɲɛ i ka ko tɔ bɛ sanse bolo quoi que ça soit papier b'i bolo papier t'i bolo quoi parce que ala ka diɲɛ dɔ n'i bɛ français pendant tu vieillis i bɛ ka kɔrɔ ka taa français salayaw ni fɛnw b'i minɛ i bɛ dugu dɔn fɛn dɔw bɛ i tɛ sɔn olu ma bilen quoi wari ni cogo dɔ bɛ i tɛ sɔn olu ma bon ni na wagati dɔ wari cogo modèle bɛ i bɛ sɔn a bɛɛ ma cina rien à foutre i tɛ mɔgɔ ye i ɲɛ bɛ wari la quoi mais pendant i bɛ mɛn a kɔnɔ i bɛ mɛn a kɔnɔ ka taa sa i ɲɛ bɛ yɛlɛ fɛn caman na i bɛ baaraw fɛn kɛ i bɛ baaraw choisi fɛn caman bɛ i tɛ sɔn a ma i bɛ wariw jateminɛ donc o temps kɔnɔna la voilà dangaden ma kunango i sigi ya ko dani i sigi ya dɛ wallahi ni kali fɛn min na ka bon ka kali kama n'o ye ala ye ne ma foyi ɲini ala fɛ k'a ma nɔgɔya ne ye n'a bɛ sababu o sababu la tigɛ a b'o kɛ quoi mais ne ma foyi ɲini ala fɛ ala ma nɔgɔya ne ye a bɛ sababu que ça soit hali ni yɛrɛ tɛ se a bɛ ni jɔ ɲumanw bɛ diɲɛ kɔnɔ quoi sababu bɛ dayɛlɛ ye quoi n kalila ali kuranɛ la mais e ye dangaden de ye e ma barika bannen de ye e mi i ba ɲɛnama e ba balolen don e m'o ɲɛnama e m'o o sutura e y'o ta k'o di diɲɛ ma yan ka tila k'i ni jɔ ha n'i y'a kɛ ne ba la n'i ye ne ba neni ne bɛ taa dangaden n'i ye ne ba neni ne bɛ taa e de bɛ taa mɔgɔw ba neni u bɛ taa baga bajɛgɛ ma ka musokɔrɔba dɔgɔya fu jɔn ye musokɔrɔba fɛn kɛ ka musokɔrɔba dɔgɔya fu han hali balimaw tɛ se ka sigi sugu kɔnɔ bi ala ni maloya hali u bɛ maloya a ka fɔ k'e somɔgɔ de y'u ye quoi u tɛ sɔn quoi maa kunango terejugu subaga kafiri furubali adamaden hɔrɔn kolo kɔnɔ wo kelen maa mulubali bobara fitinin kunkolo misɛnnin maa denni maa dɔgɔmani maa jɔnyɛrɛlamani ala ye kɛ den modèle jumɛn depuis yen nɔ depuis e t'i yɛrɛ ɲininka ne fɛ e kan k'i dusukolonin faga hali n'a sɔrɔ a bɛ fɔ ko mɔgɔ surumani dusu ka bon ne fɛ k'i yɛrɛ kɛ maa ɲɛnama fana ye mais ala yɛrɛ de ye dɔn k'e katangu ye ni ala tun ye bonya k'e janya i n'a fɔ karata kaba ninnu bɛ cogo min na k'e bonya k'e janya ala tun ye kɛ sanfa dugufa ye k'e bonya k'e janya mais ne ye fɛn dɔ f'i ɲɛna n ko ala tɛ maa janya ka tila ka kɛ maa jugu ye c'est pas possible ala tɛ maanifin janya ka kɛ maa jugu ye ala tɛ maanifin fo ka diɲɛ wuli i b'o fɔ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ que ça soit tubabu fara chinois ni arabu kan ala ye maa o maa kɛ nafolotigi ye diɲɛ kɔnɔ a ma si kɛ maa dusukun jugu ye maanifin ni ala ye maanifin k'i juguya ala tɛ nafolo d'i ma fo ka diɲɛ wuli a bɛɛ ni ala cɛ i tɛ kɛ nafolotigi ye fo ka diɲɛ wuli maa jugu tɛ kɛ nafolotigi ye fo ka diɲɛ wuli taa i ɲɛ la i t'o ye o ala tɛ sɔn yɛrɛ ala tɛ sɔn ala bɛ nafolo di maa ma maa minnu n'olu fana bɛ se ka hinɛ ala b'a nafolo di o tigi de ma mais ala tɛ nafolo di maa jugu ma i b'o ta arabu farafin diɲɛ mɔgɔ bɛɛ maliyɛn chinois burukina bɛ ivoirien ala tɛ nafolo di maa jugu ma fo ka diɲɛ wuli kana dan ka ɲini k'i yɛrɛ faga bɛɛ ni kuranɛ cɛ maa dusukun jugu ala tɛ kɛ nafolotigi fo ka diɲɛ wuli o tɛ kɛ yɛrɛ a tɛ kɛ quoi i t'o ye quoi mais e dusukun finen bolo finen sen denni kunkolo misɛnnin banabagatɔ kafiri ma ɲɛngo mɔgɔ jugu ne danni bɛ cogo min na bi ni n kun tɛ fɛ ka ne ye tan de e ma ne dɔn hali bi mais i bɛna n dɔn ka taga quoi an danni n bɛ somɛ min na bi ni n kun tɛ fɛ ka ne ye tan ɲɛngo hasidi parantigɛni danni kunkɛnɛmani duwawu de ani barika de hɔrɔn de maliyɛn de 100% jukɔrɔninka de kafiri ko faso t'ale la ne m'a fɛ na min ka di ne diɲɛ ne tun bɛ miiri e ni ne bangera jamana kelen kan cogo di mais alihamudulilayi
danga de yere nani te ko ay kita la kite maliko la bli kite malila kite malia bli kafire te ke malia fa je la be alache e ma fa ma ne ma fiena mama ba fa so la sampere ni nyama dente awo ibo o jate dien fambe ne ma fiengo ngo fasola gochi de maye mami kenema de faso talela o de ba faso doya dien kono quoi so la ligara kafiri ma duskun jugi manifi I bange woro furu woro tan de o ba faso boya ka faso darapo ko ta dien fambe ko français papier ni no fe ko ere nani sigi ko français fembe ke ko mali ma foi ke mali aga passeport de e kafiri musoma malien doka wari juruta wa solo tawani ko be chogodi malien doka nanfalo juruta kolomso ka do avion ngono kana ya juru aventure juru lama danga di be aventure juru lama alishina war sara la kafiri ya sara juru sara bali ya sara ha kana aventure la juru la katla ka fago wa kono ete danga dia may mawte kelea ajatem ne doro watan woro de awna say faransiya wata ani woro san perenyere halala ka parantia ke ka wari mara doni ka watan woro fara nyonga solo tamani watan woro ni mengoni ala barika do ala barika de donala ala di barika do nga watan woro la san pereni ala ma barika do nga wata ani woro la ala barika de do ala kwa solo watan woro ni obe watan woro ni a époque nye fenga tami ni ma fli nye fenga tami oto garla kata gawa flani don walma wasa ba date ngono bli watan woro san perena mana ni faransi maga juruta la de mata juruta ma fe mata ma deli parantia warini wata ani woro ore na se faransi danga de katla kana jurumani tigi aventure jurulama nana aventure la juru de la ali shini san pere chega war masara kafiri hali chemi war juru la hal nasra ayra baloni ta donte tisa ka war dama tanga di goyo tigela tamati worola jaba tigela ma bariga bani saragato ma kunangu ibe sata ya rabbi ma furute no ay ne ma fiena danga te foite san pere nere ma firenga ete foka jewli ete baragorla ayi mata momo ate yombo momo ere operi no chien juli ma césarine ngam ye operi ide on banga wakati na est-ce que césarine ngbe jien kono césarine ngute ma césarine ngam ye operi do rete wa tellement nga besra operi parce que farine bela jere toltoleno ni de taida iga kono dimi nga wuli zen na wati operi wa kurum bi kono sampere wa fogu ba sama nga wagono oro de la sampere ni o iga ko bani c'est efflé ni sisano ku bele mbe kono la tezarenge ke fambe ke fili fambe la jele koronde dono la dolenjuru dono la ko siri nyogona ma to ma halakile ma kunangu ma segema ma tulile ma bariga bani te dore nya fanini banini danga de fanini banini jombo adaga ngaya o jombo achugala no ay mumballe ga nyena ma kolla ma kunangu furu bali wali chetotala ma bariga bani dato tala aga fo chawma gitara me ay yema musofla kataka sabane debi ne tarage bariga bana bla etea ma foye albi billahi ma foye albi kala ali qur'anella jela tigre ne bi sagane abeni alati mi ne bi yani ne ma foye albi tangadi ma kunango boge male o mina obla